tunga yele Omnela yele Uwa konu menela yele Omnela yele Nu you compare nela menga yele Ali ma kamile kanyanu nusena Eske menyoye Cheka na Kawasaki sanga seterina Wala tekelenye Ube sone me chenini Ube boli la chenini Ube Che Mani ketra mãe abaka to de yamana yale do ite wa so donc na ma temi ka dobo kungulo chauffeur na tesi ka timi drobe ke ka ko che yakwa na fo ko yamana yale do ina resa no Yumi ah na ya fa meta de a che ba don yamana yale do na ai de ito menga tesi de na ka tesi ai bi na ka te bon nega tesi ebina nega te bon pruba etsekata ebi yebi mo bi tama na ibi kofi etinye sekata ma ibi koshi pruba ebina nega te bon ebi nega tesi nega te ai dirita ebi nega tesi mo bi yenya kata ma choko pruba Ida karambo ba fi na ko ebe ka mo ni le ba yele to anda yele to ebe ka ale ni ebi na mo ebe ka mo barani ni mana barani Ebrami ya le burabu ni malite ni ke yoro ga binga tesa binga te bo pruba mo yele te ku ma te soro ka jamana ni ko ka wadi mi so binga ga te fara bo ko binga bara yi ka mo do ya fe to ni de ya fe nya o ne to ko me de ne to ko me bo de fara wala mena me ima ni me ka da kan de ne ya me fara wala mena yoro ni binga to sa ka saki mbi afo ko ni mo be te sigi bina mo ga te bo pruba no pastor, vraiment. Akapra vraiment. Ani mo ye wato fela koni. La brake. Na nyara koni. Tigi be du soja de vraiment. To ye be ka mure. Niega patron de. Allô? Patron. Ça va, Basmati? Allez, alhamdulillah. Vraiment, que ça donne. Awa. Il y a pas avec la massa, coca, c'est ça, coca. Va avec la massa. Aïe, non, ma tafo, mais sentir, mais sentir. Awa, mais sentir, Friday, ok. Awa, mais. Non, moi, ça, nous, vous pas la donner vraiment, voilà, vous pouvez pas la donner, il a dit. Awa, vous pouvez pas la donner, il a dit, vraiment. Awa, vous pouvez qu'à quelque chose, non. Non, donne. Ok, il y a bien, kabu koro kabe sro, quoi bi sro non quoi. Mo be se ka sege ke ka bori yini ka ko ka popo pula tia. Anara sro abe jira bo. Awo ke ko me ka sa te prena. Wallahi. No ta doni bari be sinasa. Allah. Awo ke awo. Allah bo ouais. Ça va? Ah, pas de me claque à quoi fait doni quoi. Ça va? C'est bon, ok. Bashi wuti. Akra tout. Ne fa wona na warmi ngata fa wa fa yon shiri shi boga wala no war tele fili shiri ma war jur tele fili shiri ma wa yo de kalan do ade je kala banja da lo shiri de bodo de be ka pama on fait pas temps ba fo nyama ko kala jiya ne fa ga wona na warmi ngata fa ga shiri de shiri don ya ba fo ko ka wari me kan shiri de goro no igala jur tabe de shiri no wa o ta fi fa yere kan bo wala ma nganje ba war sara de bu ko jodi ali shiri ko wala ma ni ate ndito ni ate ko sisan u be ni keka mo to adi fa ga shiri na ba mo ayet na akara ni ko mune gira ta nyabunya eyote mo iba to mo be ta ci bresile na ite te la de wa mune gira motula
Ah non, faut qu'il t'attende encore pour le temps. Il y a pas une fois, et qu'à ça c'est ça. Et maintenant ça c'est ça. Oh, il s'en est pas là. Il s'en est pas là. Il va qu'à il va me retrouver hier. Il va me retrouver hier. Il y a pas une fois, il va te qu'à ta moto ta cour. Il va ça c'est ça là. Oh, c'est non là. Il y a pas qu'à ta yoro mais ayoro qu'à ça. Ah. Non, il y a quoi. À quoi on a ça? Il va me retrouver quoi? Ça c'est quoi ça? Niamui. Moi bi ka ta ci président bi ta ko non ko bi fait da mo population ta mana jai wo ngata iba to ko ya ni station yo ka iti ya ngata ban e ko di wala nya ake ibi ka mo ko tunya di kwa ibi mo ko tunya bi mo ta pro yo hey la ton ka pre ka ngata ye ya ni station ka ata nya ake ibi mo ko tunya di kwa iti ya Aranje. Ni ya ko nta bari bana. Tayo la ya ta. Ni mo ko shuju ni station na. Meka mo to ko be ka. Oh eh tu me afana bi afaki bi ni ga de ka station. Ni ate ne ka sane te di. Ka fi. Ni man te ka te ta ni ate. Mo bi ni ka station. E ba do sa de ko nyoga de mo ya ja. Ni mo ko nyere ya do ye mi ka. Te ka station ni tia. Ai go ali kera gine. Ni te ta ka. Bala beta ni kenga bitu ko sisa yo kani na bitu kana dunga ni fen ya no ina ai ke gine ni mo nyete dan kana ara yo para besa kuiza wale modo be kumya fo shuba ah isa ni nyama ni sani dole musi kawo bada me isa shona chati de selin ya sanse ne pula me un dole de sani dia sanse tai ala mata ala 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 bidon ya no solo bi jani sani tamu saja tamu inta ya fina ko sani de sani sa o jiri wajide do li kono min de sa acha ya ne no tamu sani bidini ala te ni hada sono o ta na ire ai che bo wala ba me kan tapuro ala ha ba dilla sono Kone dilla. Ai ka mo ko. O do pidini mi tara ne solo ka saja kan ne de ta. Ai te. O de sudi ka pidini. O te ai. Ala te. Ne shuwa ka mi ka station ne baka on nyikila de. Nyikila de ba. On yimi nyeno. Bi ne sunan de be ka station na saje don fe. Pidini no ala di di. E ba fone ma ko bo ka nan ko. Ai ta. E ba fone ma ko bo ka nan ko. Ka. Ne ya. Mo ka te ne ya. Ibadia. Yo. Ele vai outra fora. Oh, jasra. Oh, saya tak aja. Dikiri kali. Awak. Ana tegas semua aja. Yo, mak. Oh, tangan. Atar kita. Yo, alhamdulillah, tadi saya tahu mana jadi Muhammad. Saya juga. Do ngai saya ini pegang banget di mana. Awak. Bukan dalam mau. Awak. Iko, wallahi ni ala cek petinho. Ya ki tole, ndi tole. Dafa ibe de mo ko bi ka station na plein fait ibi na kana ka di to ka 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 santé na me fina mali bla quoi mali bla na aka ni tali ka ni toy ou me ti fa kama quoi donc ne be ala ngo adama di to be ko na fa subra ni petit ato to du ko bia inya na tala ni so wala ni aka ni makisa bo no fe to ka fo nete ka fi mo ka souvenir ni fla ni station na nte ka sele so ngo so kana bi kana
ko si tika ni pedini an bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ bangan tɛ Ya ne fuma na suga ma dɛ. Oh, pode fumar. Yamasif Production Music. Here is God. God have mercy. He dey smoke Igbo. Nana kasra. Ko dumu ya kan yɔrɔ pe yan yɔrɔ ninnu na. Wala est-ce que somi fɛ nin wala. Ni ala cɛ dumu ya bɛ e ni cɛ min bɛ ɲɔgɔn na tɛ dɔn. E tɛ ne dɔn i b'a dɔn ne ye mɔgɔ min ye i bɛ taa mɔgɔ ka juru ta ka ban ka sa. Mɔgɔ bɛ ka juru bɛ sa to sabali o tɛ ne ye dɛ. I bɛ taa sɔrɔ yen sisan. Here is God. God have mercy upon us. Fɛn yɛrɛ dɔ filɛ dibi la. Est-ce que so de don wa boli. God have mercy. Wala b'a ya dugu kɔnɔ ne la. Ala ne sara. C'est le gars qui doit faire la merde. Ça y est, il est ça il a ka sa merde. Wala Ni bone arza dari ka sori. Simo ma simo to ma. ay wala ya mo te bi Wara te bi yagli sigi sa mene. I bla pela ke we. wati Che sa era legde no ko ga ma se ko fi fam kana se ma tugu. yo ka an to ade Le te do gamna. Ibira yela nga kare kuna fena ko ngani do ma me. e ko ni te wala Wara te di ama kara kana ta. ngata Nama ko wara mena mi ama. Sa na na bai. Ede ma ti ngo wara te. Punya is mo ba so. Na lai. Ai ka na ba ai sa na bai. Na lai ba ple. Ba ple ni ai. Ina na ti wara ma. Ne bu ma ta ma. Cheti agli sigilek de o mamme. yo Get out of You get it? If you don't get it,